Kala min bɛ ka k'an ka denmisɛnw kunna bi n'an ma falen don a la ka dɔ bɔ a tubabukan b'a fɔ kalan in na a papiye ta kalan in na a douaniya ɲinini a polisiya ɲinini a komisariya ɲinini min ye a avocat n'a magistrat ɲinini ye n'an m'o bɛrɛ don k'an ɲɛsin dugukolo min b'an bolo ma don dɔ la ko kɔngɔ b'an sɔrɔ yan an ka sifinw togodaw la sigidaw la k'u jate ɲini k'u dɔn k'u bila baara la u ka togodaw la n'o tɛ dugubaw bɛ ka fali min kɛ nin a bɛ fa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ sɔrɔ min bɛ kɛ fala ye jamana yɛrɛ kuru kara fɛ 47 o de bɛ du Bamakɔ kelen kɔnɔna na yan Mali sɔrɔ fanba min bɛ jate loi de finance la fala ye n'i y'a jate minɛ k'a dɔn a fanba a bɛ taa sara ale ni kow labɛn cogo la diɲɛ kɔnɔ bi jamana mun bɛ yen ni olu ni diɲɛ sirannen don o ye farafinna jamana ye fala ye a bɛ se 80 ma a jamanadenw ye denmisɛnninw ye nka mun bɛ ka yir'u la fɛɛrɛ tɛ yen hakilina tɛ yen miirina tɛ yen wali ni nana ni baara ye k'a ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma fala ye i b'a ye k'a baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tubabukan fɔ min ye tubabu kumaw ye a ye na sini dossier monter a ye CV kɛ tan a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan cɛ ka kuma tɛ jeune diplômé sans emploi bɛ kɛ nka jeune diplômé sans manger tɛ yen dɛ i b'o bɔ min sa fɛɛrɛ mun bɛ ka sigi fala ye cakɛda minnu sigilen don an fɛ yan k'u kan ka baara di denmisɛnninnakaw ma olu de kan k'u taabolo falen ka bɔ tubabukan fɔ la ka jigin an ka togodaw la ka taa an ka sifinw ɲininka aw yɛrɛ bɛ mun fɛ a ka bɔ minnu bɛ Bamakɔ yan minnu ka surun Bamakɔ la olu dɔrɔn ka wuli k'u ɲɛsin ma k'a sɔrɔ jamanaden fanba bɛ yen olu tɛ ka fɛn sɔrɔ a la san o san musaka min bɛ bɔ ka di jɛkulu ma ka di cakɛdaw ma aw bɛ mun kɛ baarakɛlaw ye aw bɛ mun kɛ denmisɛnninw ye école ko yɛrɛ la bi wari min bɛ don a la a kan ka jate minɛ k'a falen sabula a bɛ ka wolo mun na an bɛ ka école den sugu jumɛnw sɔrɔ a bɛ ka mun ɲɛ an y'an ka siniɲɛsigi la fala ko fo ni hakili jagabɔ ninnu de ka kɛ an ka bɔ séminaire ba ninnu na ils ont décidé an jɛra n'a ye an sɔnna a ma terme de référence ouverture ce matin clôture ntɛnɛn don k'an ka bɔ nin de la jamana si tɛ sɛbɛ kɛ k'i ka denmisɛnninw to nin popapo la min yɛrɛ ka jugu fala ye ka denmisɛnw ta k'u labɛn ka tila tuguni ka tubabukan fɔ cogo ni baara kɛcogo tubabu fɛnw na ka taa n'u ye o sira fɛ parlement des enfants jeunesse des enfants Musa Bala y'a fɔ yan ala ka hinɛ a la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ san 2008 ATT ala ka hinɛ a fana na ATT y'u wele ko parlement junior a ko vraiment Amadu anw ka bamananya la an tɛ se ka na an sigi k'an denw de k'a fɔ an ɲɛna k'an kan ka nin kɛ ko o tɛ bamanan danbe ye cɛkɔrɔba in a bɛ lahara bi fala ye a ko Amadu ma ko nin tɛ baara ye u ka bɔ nin kɔnɔ maakɔrɔw yɛrɛ ma tulu ta la fɔlɔ fala mɔgɔ min nana wari ye président yɛrɛ m'a fɔ yan e bɛ na ni miliyari 2 ye miliyari 2 jɔyɔrɔ jumɛn ma anw ka jamana na sa ne bɛ to k'a fɔ de fala ye dɛ u ka Asimi ka bamanankan kuma ninnu u k'u kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min u k'u kɛ vidéo ye k'u di an ka denmisɛnninw ma ka to k'u lamɛn quoi kalansen minnu b'a kɔnɔ kuma minnu b'a kɔnɔ labilasirali minnu b'a kɔnɔ lakununi kuma minnu b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka se k'a mɛn parce que an bɛ min na nin ye san o san an ma kɛ gima ka dɔnkili sabu ɲuman ye yan conseil d'administration bɛ kɛ ko wari bɛ fɛn fɛn donna san kɔnɔ k'a bɛɛ taara a ta yɔrɔ la o vérificateur bɛ bila ka taa a bɛ taa fɔ ko wo bɛ yen kabini yen kɔni an kɔni b'a dɔn k'an tɛ baara la e ka cakɛda sigi kun ye ko ka baara di mɔgɔ ma baara min bɛ mɛn a b'a tigi bɔ nɔgɔ la nka e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka min kɛ o to o ye o bɛ se ka yɛlɛma cogo di minisiri min b'o kunna o bɛ na mun fɔ an ye nin baara hakɛ di an ye nin kɛ tan an ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan fala baara min bɛ di maliyɛn ma san kɔnɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tɛ 1000 bɔ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen maa 700 maa 700 bɛ wuli ka taa ka sɛbɛn da o fana na tuguni i bɛ taa sɔrɔ maa 20 ni kɔ o bɛ yen ni sɔrɔdasiw ka tali yɛrɛ don k'olu dusukun man ɲi nin bɛɛ ye baara fɛnw de ye f'an ka hakili jagabɔ kɛ jamana ye fɛn damadɔ de ye fala ye a siniɲɛsigi n'i ye jamana dilan n'i mi hakili to a siniɲɛsigi la i ma foyi kɛ n'i b'a fɛ baara ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ bagan mara mɔni cikɛ o de b'an bɔ nɔgɔ la n'an ye fɛn o fɛn kɛ an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ
tiɲɛ do bi an bɛ degun na dɛ nka fɛɛrɛw ka sɔrɔ dugukolo ka labɛn kin ni kin quartier ni sokala fala ye dugu ni dugu maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka minɛnw cɛ ka na k'u nana Bamakɔ ka n'u débrouiller fala ye u k'u débrouiller u ka togodaw la n'o tɛ don dɔ la an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kunkolo ka Bamakɔ yan kalan min bɛ ka kɛ o kalan baara tɛ ka sɔrɔ a ye baara min bɛ a y'o ɲini e k'a lajɛ bi anw fanfɛ bolo ta fala ye maa minnu bɛna mɔgɔ kalan a bɛɛ ye kɔkanmɔgɔw ye i tɛ ekɔliso kɛ yɛrɛ ekɔliso si ta bi komi ye jamana wɛrɛ mɔgɔw de tɛ ka mɔgɔw kalan f'u yɛrɛ b'a fɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bɛ se o nin k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka ekɔli karamɔgɔw bɛ se mais mun kɛlen don an bɛ ka mun kalan a bɛ mun ɲɛ an ye ka na an ka duw fa tuguni libitɔ minɛnw ni te minɛnw ni kangaliba minɛnw la dɔrɔn e kelen de bɛ baara kɛ tɔ si tɛ baara kɛ e yɛrɛ b'a dɔn sini jumɛn de b'o la n'i ye dutigi ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen ka fala ye ka tubabukan fɔla ninnu de to a la ɲɛnabɔ man di dɛ e ka cakɛda dɔ ta i k'a ɲininka san kɔnɔ a fɔra k'e ka mun don mun na a kɛra cogo di u yɛrɛ bɛ n'u sigi o ye le président du conseil d'administration tout s'est bien passé an ye fari mun fɔ a donna a la an ye nin kɛ tan mais vérificateur bɛ bila ka taa fɔ ko yɔrɔ bɛɛ ye o ye an kɔni bɛ min fɔ fala ye an bɛ se ka fili dɛ n'an m'an ɲɛsin sɛnɛ ma an ka ɲɛsin a ma n'an m'an ɲɛsin bagan mara ma an ka ɲɛsin a ma dugukolo ala y'an sɔn a la k'an sɔn ji la k'an sɔn tile la ale tɛ jigin ka ci k'an ye yan dɛ an de b'an jija k'an cɛsiri ne b'a ɲini gouvernement fɛ fala ɲinan san in kɔnɔ u k'u jija denmisɛnnin minnu bɛ togodaw la denmisɛnnin bɛ sigidaw la u k'u labɛn ka ɲɛ ka se u ma u ka se ka fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye min b'u munafan sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye k'a di ministre fila ma fala ye fo ka taa 3 ma sa kɛ baara ni baaradege ministre i ka cadeau ye nin ye ministre sɛnɛ tɛ de ale ka cadeau ye nin ye an kɔrɔkɛba n'o ye Yubaba ye ministre bagan mara ani jɛgɛmɔ a fana ka cadeau ye nin ye Asimi sen tɛ nin na je le répète sen tɛ nin na nin y'olu 3 niyɔrɔ ye u ka wuli k'u jɔ ɲinan san in nɔ ka bɔ kalan ministre b'a la han sabula kalanko in a ko bɛɛ daminɛ o de dɔnniya de bɛ ɲini fɔlɔ nin y'aw ka dugu jɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye AES jamanaw olu ye bataki ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a fɔ sa k'u ma jɛ ni baara min kɛra lamɛrikɛn jamana fɛ nin kalo in tile 3 ka ɲɛsin Venezuela jamanakuntigi ma sɛbɛn bɔra kunungo alamisa n'o ye janvier kalo tile 8 ye san 2026 fala ye jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye AES jamanakuntigiya bɛ maa min bolo bi n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye sɛbɛn fasiri u y'a yira ko Amérique ye min kɛ nin ye a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini Bolivarienne n'o ye Venezuela kaw fɛ yen ka taa nin baara in kɛ sɛbɛn in kɔnɔna na fala ye
u y'a yira sa kulu kɔni dusuma kasile anu kɔnɔ gannen de y'a ye k'a fɔ ko Amérique ye kɛlɛbolo wuli ka t'o cogo min ye République bolivarienne de Venezuela o kɔnɔna na ka taa laban jamanakuntigi o tali la k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ ni sariya ye n'o ye Nicolas Maduro ye a n'a furumuso AES ka bataki kɔnɔ ko min ye fanga ye k'o kɛ ka taa jamana wɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnyalen ka taa bin o kan ko o tɛ diɲɛ jo sariyaw olu taabolo ye o tɛ diɲɛ sariyaw taabolo ye yɛrɛma hɔrɔnya ni kanabila bɛ fɛn minnu fɔ ko Amérique filɛ nin ka t'i sen don waliko la min t'a ɲɛ sira la u ka dugu kɔnɔ ko k'a sɔrɔ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen don min ye AES ye a ko sa k'a bɛ min sinsin o yɔrɔ la ale kɔni b'a fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya ka bonya i ka jamana kɔnɔ ko n'i ka kanabila baara kɛcogo olu bɛɛ lajɛlen ka sinsin waleya min kɛra États-Unis fɛ nin ko waleya jugu don k'olu b'a kɔn sabula diɲɛ kɔnɔna na sariya mun sigilen don ko a b'o bɛɛ lajɛlen kɔn min ye bɛnkan minnu bɛ Nations Unies yɛrɛ sɛbɛn kɔnɔna na k'a n'olu si tɛ taa ɲɔgɔn fɛ AES y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛn o fɛn ye n'o de ye ka wuli i yɛrɛ ma ka marifa ta ka ko kɛ k'a sɔrɔ i ma sarangana kɛ jamana dɔw ni jamanaw ma bɛn a ka fala ye k'olu b'o kɔn bi u b'o kɔn sini wa min ye diɲɛ yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan olu fana lasɔsɔli u b'olu fana kɔn min ye Conseil de sécurité ye ko a kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na ko wa k'a kan ka se ka wuli k'i jɔ ko sabula ko kɔlɔlɔ juguba de bɛ nin na min ye communiqué AES nin y'a la kumabaw ye a fa sirila maa min fɛ sa o ye Capitaine Ibrahim Traoré AES ko fana ko hukumu kelen fana kɔnɔna na ko diɲɛ sigilen don basigi ni bɛnkan minnu kan u t'a fɛ olu sariyaw ka sɔsɔ cogo si la u b'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen k'o sariyaw bato i kɛra diɲɛ jamana o jamana ye k'o sariyaw bato wa olu yɛrɛ bilama kuntilenna min b'u la fala ye diɲɛ taabolo kelen olu kɔni o t'olu fɛla ye olu b'a fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka bonya n'i ka hakɛ n'i ka seko n'i ka dɔnko ye i b'a fɛ ka min kɛ i k'o kɛ walima ni maa minnu bɛ fɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ u ka lakana n'u ka batigi kama olu ka jɛ ka o kɛ nka min ye diɲɛmaa ye maa kelen kana wuli k'i sago ni dungo kɛ jamanaw la k'o tɛ bɛn Ibrahim Traoré ale ka fasiri don ɲinan san kɔnɔna na kimɛliw ni baaraw ni san daminɛ kɔnɔna na fala ye kimɛliw bɛ ka kɛ min ye salongo ye n'o ye san 2025 ye Kayiba Jabatekaw fɛ a yirala sa k'a fɔ min ye Kayi ye accident n'o ye siraba kasara ye 1324 o de kɛra san 2025 kɔnɔna na accident in senfɛ fala ye min ye maa 37 olu fatura maa minnu jogina 7,746 o de bɔra u ka sɛbɛn kɔnɔna na sɛbɛn min ye polisilakaw ale ni protection civile maaw ye min kimɛli baara kɛ sɛbɛn in sa ale kɔni dangɛnɛmayara kunna siniko Kayikaw fɛ ka kɛɲɛ ni u ka protection civile ale ka sɛbɛn sɔrɔlenw ye u ko ko jaabi mun sɔrɔla san 2025 la k'o ka ca ni san 2024 ta ye han Conseil national de transition n'o ye CNT ye ale ye barosigi kɛ kunun ko ka ji ni kuran minisiri k'o wele dugujukɔrɔ nafaw minisiri k'o fana wele u yɛrɛ ka CNT ɲɛma dangan 4 na n'o ye Amefune Malmada nin ye ka barosigi kɛ sa ko sanu ale bɔli sariya kura mun sigira an ka jamana kɔnɔ a n'a lawaleya sɛbɛn minnu sigira sen kan ko ka olu ɲɛfɔ CNT mɔgɔw yɛrɛ ye fala ye kɛnɛ in kan ye kunnafonidilaw welela Keba Jalo ale ye kuma di minisiri dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri fila tɛ de minisiri ni CNT yɛrɛ ɲɛma Assane Sidibe an da daminɛ Assane ye fɔlɔ Assane Sidibe ale ye CNT jɛkulu ye ɲɛma min sigilen don sanu ani kunna CNT kɔnɔna na ni lajɛ in kɔni kura ye min b'a to Mali ka jukɔrɔ fɛnw bɛ kɛ Mali bibi in na n'i y'a lajɛ o kɔba ninnu na a n'a importance la donc bibi in na bi an y'u fara ɲɔgɔn kan tuguni fɛn dɔw bɛ yen ko décret d'application sariya kɔfɛ o de bɛ bɔ ka yira maliyɛnw na ka yira baarakɛ kunnafoniya pour que bɛɛ ka se ka bɔ ni kuma bɔta dɔ ye min bɛ se ka ɲɛfɔ kɛnɛ ma an ka ni o de y'an ka lajɛ kun ye bi. Fala ye CNT kɔnɔna na minisiri fila tun bɛ yen professeur Amadou Keita n'ale dugujukɔrɔ nafaw minisiri ye ani Alusen. Laɲini min yɛrɛ kɛra CNT fɛ an b'u fo laɲini min na ko an k'an ka baarakɛlaw bila ka na ministère de finance baarakɛlaw ka na kuma baro kɛ sariya de don min bɛ dugu perepere latigɛ o kɛrɛfɛ loi dɔ fana tara ko contenu local min bɛ a to Mali entreprise minnu bɛ baara kɛ soute-minières fɛ ani maliden minnu ni dɔnniya b'u la n'u kan ka baara kɛ soute-minières la
k'olu jɔyɔrɔ ka bonya o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ko bi bi in na i mana min dayɛlɛ Mali kɔnɔ dɔɔni maliyɛnw de kan ka baara k'a kɔnɔ fo ka taa caya fo ka taa baarakɛla bɛɛ kɛ maliyɛnw ye o ye fɔlɔ ye. filanan an ka sociétéw minnu bɛ se ka fɛnw lase minnu ma minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'a ye fo o société ka kɛ maliyɛnw ta ye 51 a taaya fɔ nafa min b'a la yɛlɛma minnu nana min b'a to Mali bɛ se ka a sago sɔrɔ a ka min ko la Mali dujukɔrɔ nafolo fɛnw ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye loi ninnu tar'o de la maintenant o la kumaba minnu bɛ yen ni n bɛ se k'an da bila joona min b'a yira k'a fɔ ko an ka fɛn ka kan ta ye o ye jamana yɛrɛ ale yɛrɛ y'i sen don min ko la ni i ye min dayɛlɛ sisan min musaka min bɛ baara bɛ kɛ ni min ye n'i y'a ta 100 30 o ye jamana o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di Mali privé ma filanan Mali ye société dɔ ko Sorem min ye Mali yɛrɛ ta ye n'o bɛ se ka ɲinini kɛ ka sanu bɔ kɛ ani fɛn tɔ bɛɛ dugukɔnɔnafolo tɔ bɛɛ o ye dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o ye fɔn 5 sigira sen kan fɔn dɔ tun bɛ dɛmɛ dɔ wɛrɛ farala kan société b'o sara min ye fɛn caman bɛ se ka kɛ n'a ye dɔ bɛ di sigidaw la k'olu yiriwa dɔ bɛ kɛ ka siraw dilan dɔ bɛ kɛ ka kuranko ni fɛnkɛw olu fɛn dɔ bɛ fɛn hali ka ɲinini yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ fɔ min ma ko fond de fermeture fɔlɔ o fond u tun b'a kɛ papier dɔrɔn kan k'a fɔ n'i ye min da n'i b'a fɛ ka datugu i b'a fɔ n bɛ nin musaka de bɛ kɛ ka datugu an b'o a bɛ kɛ n'o de mais u tun t'a bila banque la u tun b'a i b'a fɔ ko papier kan sɛbɛnni mais bu kɛra wajibi ye o bɛ bila an ka baganw kun fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yen ni minnu ye feere kɛ n'u ye sanu bɔ k'a feere u kan ka wari lasegin jamana kɔnɔ hali n'u bɛ dɔ labɔ tuguni a bɛ segin jamana kɔni kɔnɔ o fɛnɛ bɛ o kan ka banguw ma o fɛnɛ bɛ kɔdi kɔnɔ dɔwɛrɛ bɛ exonération o caman de tun bɛ d'u ma dɔ bɔr'o la bon ani taxi dɔw bɛ olu tun tɛ olu fɛnɛ sigira vraiment ni loi ninnu bɛna kɛ sababu ye min b'a to Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanu ko la mais an y'a fɔ cogo min na o fɛnɛ tɛ kɛ f'a ka kɛ baara jɛlen kan a ka kɛ fɛnɛ donna bɛ mun na n'o ye baarakɛlaw ye olu fɛnɛ ka bila kow la. Professeur Amadou Keita dugujukɔrɔ nafaw o ministre fala ye ko min ye balo ye k'a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ kajolokaw olu fɛ yen n'i y'a jateminɛ sa min ye kaba ye ale kilo 100 o tun bɛ feere fɔlɔ mɔgɔw ma 4,000 bi o kɛra 3,000 ani 600 ye o mana bɔ yen sa malo ɲɔ o tun bɛ ka feere 5,000 n'o ye saɲɔ ye o tun bɛ k'o feere 5,000 mɔgɔw ma mɛ bi o kɛra 7,000 ani 700 ani 700 ani 700 ani 700 7,000 ani 700 ye bibi na o dilen no mɔgɔw ma o la n'i ye malo fana ta k'a lajɛ n'o ye an yɛrɛ ka yan malo dilannen o tun bɛ ka feere maaw ma 4,000 fɔlɔ o de tun sɔngɔ tun ye 4,000 ye ale bɛ ka feere bi 4,000 ale tun ye 5,000 ye malo min bɛ dilan yɛrɛ fɛ yan ale 50 kilogramme o tun bɛ ka feere maaw ma 5,000 nka bibi na o kɛra 4,000 ye salon ko min ye maloko ni baloko ye k'a gɛlɛyara kosɛbɛ ɲinan samiyaji min ɲɛna o y'a to sa kajolo mara la baganw kɔni min ye balo kɔni a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ halisa an bɛ to sugu kɔnɔna fala ye kulukorokaw ye sugu kura sɔrɔ sugu in korubo karila kunungo ko ɲɛmaya tun bɛ m'an bolo ye Musa Alasani ye min ye jago minisiri ye ale tun b'o kɛnɛ kan sugu kura in a dayɛlɛli kɛra kulukoro gare ale kɔnɔna de la min ye gouverneur Lamini Kapori Sanogo ale tun b'a kɛnɛ kan Maju Sɛnpara ni ale ye bibi na chambre de commerce ɲɛmaa ale tun b'a kɛnɛ kan baara in e ko a ma kɛ chambre de commerce yɛrɛ fɛ wa sugubulon in k'a tɔgɔ dara maa min na sa o ye Sɛgina Amalaba ye ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka baara kɛcogo la yaasa kulukoro yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na min ye so in ye sa u tilalen kɔ a juru tigɛli la pewu u donna ka yɔrɔ yɛrɛ jateminɛ min ye dugukolo in min fɛnsɛnnen don o ye 4,600 ani kɔ ye mètre carré la wari yɛrɛ min donna la sa bɛrɛ t'a jɛ sefa wari 10,000,000 na fala ye
o la sa sugu min dayɛlɛlen filɛ nin ye kulukorokaw fɛ yen u y'a yira sa ko minɛn minnu kɔni bɛ yen n'olu b'a kɔnɔ magasin 248 o b'a kɔnɔ yɔrɔ 2 bɛ a la min ye boucherw ka yɔrɔ ye ka taa se feerelikɛyɔrɔ 4 ma o kɔnɔna na yɔrɔ 2 wɛrɛ fana bɛ yen fana o ye jɛgɛfeerelaw ta o fana feerelikɛyɔrɔ 4 ye feerelikɛyɔrɔ 64 o kɛlen don min ye musow ka nafɛn feere yɔrɔw ka kɛɲɛ ni o ye maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ kamanafɛnw feere sɛ n'a ɲɔgɔnnaw olu fana yɔrɔ 2 dilen n'olu ma yɔrɔ 1 bɛ yen mɔbiliw jɔyɔrɔ ye o ye abattoir fana b'a kɔnɔ min ye ka sɛ bɔ a si la o fana yɔrɔ 1 dilannen don a kɔnɔ ɲamanbɔyɔrɔ o fana sigilen don u kɛlen don sa ka bloc belebeleba 4 kɛ fala ye ɲɛgɛn 22 o de b'o kɔnɔna na bureau n'o ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bureau ye sa yaasa ka se ka lakana kɛ o fana bɛ yen jibondo fana bɛ yen fo ka taa se jibɔyɔrɔ ma sa ale ni tasuma kunbɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen o digira yɔrɔ in na fala ye n'i ye soba in ye a dilanna fo k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛ o la sa kulukoro gouverneur a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu sera ka nin baara in kɛ ka se ka kulukoro don nin yɔrɔ ɲumanba in k'a di kulukorokaw ma musa galabu ale ko nin de bɛ se ka na ni sigidaw yiriwali ye min ye yɔrɔ sanumanw ni yɔrɔ dilanlenw ka ɲɛ olu ka se ka sɔrɔ nka a b'a ɲini u fɛ sa yɔrɔ in u k'a minɛ ka ɲɛ yaasa jamana kɔnɔna na sa fantɔw mana n'a ye k'a fɔ baara bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ o fana ka se ka dɔ sɔrɔ halisa an bɛ to kulukoro kɔnɔna na fala ye bagan dumuni k'a sɔngɔ yɛlɛla ko kulukorokaw fɛ yen min ye aliman betayi ye bi na e ko 2,500 tɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ 2,400 kɛmɛ ko o farala kan min ye sɔngɔ gɛlɛyali kɔni o bɛ bɔ sugu kɛcogo la dɔw fana bɛ k'a feere 1,000 ni a bɔrɔ o kɔni k'o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ min ye dugudenw ye sa o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni yɛlɛma minnu kɔni kɛlen filɛ nin ye sɔngɔko la olu b'a fɛ sa baara ka sigi sen kan nka fala ye min ye kɔɔri kolo feerelaw olu ni CMDT u kɛlen don ka masara an ka sɔrɔ kɛta la sisan n'ala sɔnna a ma don nataw la n'an tilara o sɛgɛsɛgɛli la an n'o da maaw tulo kan u ka se k'a faamuya sabula kɔɔri kolo feerelaw ka fédération min bɛ Kucalakaw fɛ yen u ko ko ɲinan k'olu ma kɔɔri kolo sɔrɔ i n'a sɔrɔ u b'a sɔrɔ san tɔw la cogo min na han nka CMDT maaw k'u bɛ k'u labɛn k'an jaabi n'u ka jaabi ye n'an ɲɔgɔn sɔrɔ an n'a 2 dɛndɛrɛ ɲɔgɔn na maaw ka se ka u ka tɔmɔta tɔmɔ a la don gɛrɛgɛrɛnin min sigira kulukorokaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don ka dɔ bɔ an ka juru la yaasa an bɛ se ka yiriwa cogo min n'o ye CAD ye ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu Oxfam olu ye barosigi kɛ kulukorokaw fɛ yen barosigi bɛ tali kɛ min na sa bi na an ka jamana yɛrɛ taabolo sigidaw kɛcogo ani an ka jamana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka se ka baara k'an yɛrɛ ye taabolo minnu bɛ yen ani baaraba minnu sigilen don sen kan ka se k'olu ɲɛfɔ jamanadenw ye u yɛrɛ bɛ se k'u ta n'u bila dɔn cogo min na ani k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na baara in sa ale bɛ tali kɛ CAD ka jɛkulu baara hukumu kɔnɔna na dugudenw lakununi ale ka ɲɛfɔli kɛ u ye u yɛrɛ bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na yiriwali kuntalajan baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ kuntalajan u ka se k'u taalan ye ko in sigikun ye o ye fala n'an bɔra ye an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kunun ko général de division Ablaye Mayiga a ye maa fɔlɔ min bisimila sa o ye Hassan Albalawi ye Hassan Albalawi Palestine ka lasigiden an fɛ yan a ko nana ka na bɔ premier ministre ye min ye laadala sa ka na foli k'a ye yaasa ka se ka Mali jamana fo ani Palestine bɛ ka baara min kɛ bi kumaw kɔni ye tali kɛ min na Mali bɛ ka baara min kɛ cɛsiri ni wulikajɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko la a y'o fɔ Mali ni Palestine ka bolo ni ɲɔgɔn ma a y'i da don o fana na k'a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛ k'u dɛmɛ nin baara in na cogo min na sa k'o diyar'u ye ko hali n'a sɔrɔ nin waati laban in na ni ye Palestinikaw fɛ yen kɔni min bɛ senna bɛɛ lajɛlen y'o ye fali kɔni a kɛra fali damandan ye gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen Mali jamana y'i jɔ u kɔkɔrɔ ka se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa u ka se k'u ka adamadenya baara kɛ k'a nana ka n'o bonyamasegin kɛ Mali ɲɛmaaw ye ale bɔlen kɔ ye Kanadakaw ka chargé d'affaires kura n'o ye muso ye o fana bisimilara général d'armée Ablaye fɛ général de division Ablaye Mayiga fɛ muso in fala a tɔgɔ ye ko Liane Herman ni ale kɔni ye baaraw ta a ma mɛn min ye Mali ni Canada ni ɲɔgɔn cɛ ko minnu bɛ yen sa n'o y'a sɛbɛnko n'a kow ye bolo ni ɲɔgɔnma kow ye o de ko b'ale bolo a kɔni nana sa ko ale kan ka baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kan ka taa kɛnɛya ale sira fɛ kalanko sira fɛ min ye kumaw ye tali kɛ min fana na o ye sa Canada yɛrɛ b'a fɛ ka baaraba minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugujukɔrɔ nafako la ka se ka o fana ɲɛdɔn yaasa n'u ka kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye cogo min na k'olu da don an ka jamana ale dugujukɔrɔ nafaw bɔli ko hukumu kɔnɔna na Ablaye Mayiga y'a fɔ a ɲɛna fala ye a nisɔndiyalen a n'a wasalen b'a bisimila nin waati in na sabula bi na Mali kɔni dayɛlɛlen don bɛɛ ye taabolo minnu bɛ général d'armée Asimi ale y'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye
an ka kuntilennaw baw ye minnu ye olu dantigɛlen don diɲɛmaa ye ni min ye kanadakaw bɛ taa o sira fɛ u bisimila u n'an bɛ kun nka a y'a yira sa k'a fɔ bi mali t'a kelen na tuguni AES jamanaw bɛ yen min ye mali ka wulikajɔ yɛrɛ n'a ka baara ɲɛsinnen don min ma o ye lakanako ye maliyɛnw ka wulikajɔ n'u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don ma diɲɛ seleke naani bankun kan fana wulikajɔ min bɛ ka kɛ bi o ye u ka se ka dɛmɛ yaasa ka se ka bamacogo wɛrɛ ka wale kɛbaw kɛrɛ a ko min ye sanuko ta fanfɛla ye a bɛ min fɔ a ɲɛna sa sanu ale sariya kuraw sigilen don an fɛ yan a kɛkun ye fan fila bɛɛ lajɛlen mali ani maa min bɛna k'i bɛna na sanu bɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye ale ka da ye a yɛlɛlen don i n'a fɔ mali ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka da yaasa u ni maaw bɛ se ka kuma cogo min na ka ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ an ka jamanaw olu kan bɛɛ lajɛlen ka bonya n'i ka hakɛ ani ka ko faamuya cogo hukumu o kɔnɔna na n'an bɔra yen kunungo min ye colonel major Asaba Jalo ye ale taara Coko sigida sabanan kɔnɔna fala ye balakata don han a b'a fɔ ma nanzarakan na ko inopine a y'o de kɛ olu la kunungo min ye baara min bɛ senna ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di kunu alamusa janvier kalo tile 8 san 2026 minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli n'o ye médecin colonel major Asaba Jalo ye a n'a nɔfɛmaw u wulila k'u jɔ ko fala ye ko Asimi ko min ye dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan n'o ye CSRF ye ko f'olu baaraw ka ban i n'a fɔ a fɔra cogo min na koyi san kelen tile kelen heure kelen kana fara a ka fala ye o la sa Asaba Jalo ale taara sigida sabanan kɔnɔna na waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye jamanakuntigi kɛlen don ka min fɔ bi n'o ye dɔgɔtɔrɔso ninnu ka se k'u larawuli ka se ka baaraw kɛ a selen kɛnɛ k'a ye min ye taali in ye a ye min ye a ɲɛ na o ye baara CSRF in kɔnɔna na a kɔni bɛ ye a jateminɛ sa ka a yɛrɛ ɲɛ dara mun kan a y'olu ye ka tila ka baara kɛbaaw k'olu fana ɲininka kɛnɛ ka chantier ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo ani baara dilen don maa minnu ma olu yɛrɛ nisɔndiyalenba k'u y'a kunbɛn koyi u ko madame le ministre e nana waati o waati bɛna anw sɔrɔ baara la su t'a la tile t'a la a ye layidu mun fɔ an bɛ o de timɛ o la sa ko n'o y'a sɔrɔ ko daminɛ na o tun bɛ ka sow ci ko sow cili banna dugukolo hakɛ lajɛli min bɛ se min kɔrɔ min tɛ se min kɔrɔ dɔ kan ka fara mun kan yaasa u ka se ka so jɔ o kan k'u b'o o yɔrɔ de la sisan minisiri ko sa ko ale a ko minisiri n'o ye chantier ɲɛmaa ye minisiri ka nali ko bɛ ni kura fiyɛ olu la k'a yira sa bɛnkɛra min kan olu fana ka se ka o labato k'o kɛ a kɛcogo la o la sa ni gɛlɛya minnu bɛ yen ni minisiri yɛrɛ ɲɛ bɛ na a ma se olu ka maa caman tuguni ka sɛbɛn caman ko ye fala ye ɲɛ ko ɲɔgɔnna de tɛ médecin chef n'o ye sigida sabanan ye o fana ye minisiri fo a ka nali la min ye laɲini min kɛra n'o président yɛrɛ ko sa ko ka dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli baaraw to senna ko baara kana jɔ fiyewu fala ye ale fana bɛ ka baara mun kɛ a taara ni Asaba Jalo ye ka t'olu yɔrɔw yira tiɲɛ don chantier bɛ senna nka min maa furakɛ fana na koyi sabula o de ɲinina an fɛ ale n'a ka cɛdenw kɔni kɛlen don ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa yaasa furakɛli bɛ se ka to senna Asaba Jalo kɔni sinsin min kan baara kɛcogo ɲuman so jɔcogo ɲuman min ye hakɛ minnu fɔra olu ka kɛ minisiri a y'a yira u la fana k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma ko a kana balo la dɛ su fara tile kan ale bɛ se ka tu ye kuma bɛɛ ni chantier dun min fɔra délai minnu fɔra fala ye n'olu bɛ se ka labato i n'a fɔ jamanakuntigi y'a ɲini cogo min salamu fatiya nka ale bɛ min ɲini u fɛ sarangana t'ale ka nali la dɛ waati bɛɛ maa minnu kɔni bɛ so ninnu jɔli la dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli la a na se ka taa ye nka yan'o cɛ min ye médecin colonel major Asaba Jalo ye a kun n'a ka maaw u taara INTM kɔnɔna na Yakuba Katile u y'ale sɔrɔ yen u ni ale ye baara kɛ baara min bɛ tali kɛ nin waati in na cɛfɔ ni kamɛ min bɛ baarakɛlaw ni u ka baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale n'u ka dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko in bɛ tali kɛ o la baara in ale kun cɛla ni o yɔrɔ in ye fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa polisilakaw fɛ yen polisi san daminɛ in na nkalo in tile 6 samɛ foli u y'o kɛ polisi direction ba la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel contrôleur général de police Yusu Kone a kɛrɛfɛ sa a ka pɛtipɛtini wo fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen pɛtipɛtini Seru Jara ninnu kɔni ka yɔrɔ in polisiw aw faratilen don dɛ a fila de tɛ fala ye ninnu ye n ka pɛtipɛtiniw de ye Kɔnɛ ni Jara a bɛɛ ye Kɔnɛ a bɛɛ ye Jara ye kɛnɛ kan min ye polisi baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa directeur général adjoint n'o ye contrôleur général de police Seydou Jara ye a ko ko a bɛ foli ta nun ta ka ɲɛsin samɛ foli kɛnɛya sijan ale ni ɲɛta
baaraw kɔnɔna na k'a b'o lase polisilaka bɛɛ lajɛlen ma a ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ kuntilenna ni baara mun kalifalen don olu la bi dɔnna far'o kan su ani tile yaasa maanifinw n'u bolomaw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye baara yɛrɛ kɛcogo la sa baarakɛlaw ka minɛnw u mago bɛ se fɛn minnu ma yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ k'u jantolen don o la maaw n'u bolominɛnw lakɔlɔsili Mali fan 14 a y'a sinsin o kan wa a y'a yira fana k'a fɔ u labɛnnen don su ani tile min ye polisi ye ka se k'a ka baara kɛ jamana ɲɛmaaw k'u dɛmɛ u ka baara la olu jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka o kɛ polisiya hukumu kɔnɔna na min ye ɲɔgɔn faamu yɛrɛ di ale ni faso kanu o hukumu kɔnɔna na ale kɔfɛ sa directeur général de police n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a ye kuma ta Bayisu ko k'a b'u fo u ka nali la ka n'a jaabi nin bɛ danaya a b'a sinsin ɲɛma ni ka maaw bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ o b'a to baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ a ko a b'u fo u ka kuntilennaw n'u ka baara n'u ka don o don yɛrɛ di la su ani tile yaasa polisiw u jɔyɔrɔ ye min ye u bɛ se k'o fɔ cogo min na maanifinw ka lakana n'u ka bolominɛnw kɔlɔsili la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa ko minisiri tɔgɔla n'o ye Dawudu ye général k'a b'u fo k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ka fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ hakilisigi ani basigi ni sɔmi joona u ko k'u taala ye wa min ye polisilakaw ye u ka dɔ fara cɛfɔ ni kanbɛn ka fala ye bolodiɲɔgɔnma ka jɛ ka baaraw kɛ u ko k'u sinsinna ye fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa min ye sariyaw ye n'o ye adamadenya sariyaw ye ka kɛ ni dugudenw ka sariyaw ye olu bɛ se ka labato cogo min na yaasa ka se ka o bɛɛ sinsin a y'u bɛɛ lajɛlen fo ka samɛ foli kɛ u yɛrɛ ye ko Ala k'u fana kɛnɛ to min ye baara min ni Ala kɛlen don k'a kalifu la ni ɲɛmaaw kɛlen don k'a kalifaw la bi k'u ka jija u ka se k'a kɛ ka se fɔ a dan na kuma laban na sa a fana y'a ka samɛ fɔ polisi bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛ to min ye polisi direction u ka chargé de communication commissaire Berté nin ye ale ka fasiri ye fala ye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye kɔkan kibaruyaw la Biélorussie jamanakuntigi n'o ye Lukashenko ye a ko États-Unis tun y'a ɲini Venezuela jamanakuntigi min minɛna furumuso fɛ n'o ye Celia Flores ye ko a cɛ minɛlen kɔfɛ k'a bɛ se ka t'u ka jamana kɔnɔ han min ye muso in ye ko a ko abada cɛ bɛ sa yɔrɔ min ale bɛ toli ye nin waleya min fɔlen filɛ nin a ko nin kɔni ye waleya ɲuman ye furumuso ɲuman ye ko a sɔnna ka kuma min fɔ Celia Flores ko a selen ye u ye nɔminɛli ni ɲangini ta ka d'a kan i n'a fɔ a cɛ fɔ ko min filɛ nin ye ni o ye nkalon talen ka da fɛn na Biélorussie jamanakuntigi ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn ko wa ko min ye nin ka Venezuela jamanakuntigi ye ko janfa bɔra a yɛrɛ masurunamaw la han fala ye Américains ka Sénat ale ye bolokɔrɔta kɛ kunungo k'a yira sa ko Donald Trump k'a tɛ se ka fanga ta tuguni ko ka taa yɔrɔ la ko n'a fɔ a ye min kɛ Venezuelakaw fɛ yen maa 52 olu ko k'u sɔnna ko a kana waleya in kɛ 47 olu ko k'u ma sɔn min ye baara min kɛra janvier kalo tile 3 ko ka taa Nicolas Maduro minɛ n'a furumuso ko jamana caman bɛ ka waleya in kɔn bi Trump ko ale fana fununen ba don Sénat maaw kɔrɔ sabula ko nin ko in ko tɛ se ka bɛn fala Amérique sariyaw o ye Amérique sariyaw ye jamanakuntigiya t'o la Alimaɲikaw fɛ yen nɛnɛ k'a bɛ ka dadigi kɛ han u ka chancelier n'o ye Frédéric Mercier ale ko sa ko bibi na min ye nin ko in kɛcogo ye u ka fɛɛrɛ ɲini a la nka a y'a yira fana k'a fɔ fala ye ko ka sɔrɔdasiw camanba de cɛ ka taa n'o ye Ukraine ko t'ale fɛla ye dɛ ko k'a ko kɛ ni hakilisigi ko sabula ko bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ko ka fisa ka taa ni kɛlɛ ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na jamana wɛrɛw fana bɛ k'u kanbɔ k'a yira k'a fɔ
n'u bɛ bɛn de fɛ kɛlɛkɛcɛ cɛli ka taa Ukraine fɛ o t'a fura ye u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa u ni Irisi bɛ se ka kuma cogo min na nin ko in bɛ se ka ban o waati kelen fana na Royaume-Uni ni Faransi olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛ hakɛ min tun bɛ n'u kun kan ka taa n'o ye Irisilakaw Ukrainekaw fɛ yen k'olu bɛna dɔ bɔ o hakɛ la koyi sabula u y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi min bɛ yen n'olu kan ka taa fala ye k'a ko ma nɔgɔn wa min ye Irisilakaw ka kumalasela ye n'o ye Maria Zakharova ye k'u kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ladi maa maa n'i ka sɔrɔdasi kɔni sera Ukraine jamana ka fala ye i k'a bila u kun na k'i ye kɛlɛ déclaré ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ han k'i sigi n'a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen wa k'olu bɛna n'o jɔ o jɔyɔrɔ la ko légitime défense k'a na kɛ o ye min ye Pays-Bas kaw fɛ yen n ye min f'i ɲɛna nɛnɛ ko in don hali bi han ko gilasi kuru de bɛ cun kuma bɛɛ pankuru fɛn fɛn kun kan ka pan k'u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ma ka bɔ Amsterdam kɔnɔna na sabula min ye dugutagalaw yɛrɛ t'i ye avion tɛ se ka wuli nɛnɛ kɛlen don gilasi kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ Moscou n'o ye Irisiw ka faaba ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ka bateau min minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Américains fɛ ko Américains tun b'a kalama jɔ ko k'a fɔ ko min ye bateau in ye k'olu ta don ko wa k'olu tɛ jɛn n'a ye cogo si la Américains bɛ ka min kɛ bi k'u ka mɔgɔw bila ka don olu ka nin bateau in kɔnɔna na k'u tɛ jɛn n'a ye ko wa ko diɲɛ sariya sɔsɔ don wa min ye kurun fana tali ye kɔgɔji kan ko sariyaw sɔsɔli don Afrique du Sud ko ale labɛnnen don fala ye ko hali n'o y'a sɔrɔ a ni États-Unis tɛ bɛn u b'a fɛ ka maa minnu gɛn n'o ye farafinnadenw ye u fɛ yen k'olu bisimila u ka danbe n'u ka hɔrɔnya kɔnɔna na Prétoriakaw olu fɛ yen min ye Éthiopikaw ye olu ka ministre ale bɛ taama na kɛrɛnkɛrɛnnenya la taama min Chine ministre bɛ taama na Éthiopikaw fɛ yen min ye a ka farafinna dugu taama hukumu kɔnɔna na ani Éthiopie jamana ɲɛmaaw kɔni kumana bɛnkan minnu bɛna sɔrɔ nin waati in na o bɛna sigi sen kan yiriwaliko ta nasira fɛ Union africaine ka commission ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ bi in na Chine ale ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ k'o kan ka sinsin yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na Sudankaw olu kɔni ye nisɔngoya yira kosɛbɛ ka ɲɛsin Union africaine ni arabu jamanaw olu ka waleya ma waleya min bi na n'u bɛ ka sigana don olu la u ka jɛlenya n'u ka tilennenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kartumukaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min kɔni bɛ ka kɛ ka sɔrɔdasi minnu bɛ k'olu dɛmɛ k'o dogolen tɛ bi bɛɛ lajɛlen na ko wa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la k'a dɔn k'a fɔ ko Union africaine k'a jɛlen tɛ nin baara in na Maroc ɲɛmaaw olu y'a yira fala ye ko min ye sardine min bɛ feere u fɛ yen n'a bɛ mara ka mɛn ka sababuya kɛ a maracogo ye n'o o ye ka a to sumaya la kosɛbɛ ko janvier kalo nata ye k'u tɛna sɔrɔ ka bɔ tugun han ko sabula k'u b'a mara u yɛrɛ ka se ka a dun u ka jamana kɔnɔna na yaasa min ye sɔngɔw bɛ se ka jigin cogo min na Gabɔnkaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔ kɔni ko dɔ bɛna fara a kan kɛmɛ saradala wɔɔrɔ buruburu duuru k'a bɛna sɔn ka yɛlɛ kosɛbɛ ko sabula ko min ka taji ye n'o ye pétrole fala ye ko ani ka gazi k'u bɛ ka sɔrɔ kɛ o la kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka sɔrɔ k'o la Faranskaw fɛ Emmanuel Macron ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen min ye diɲɛ kana fara ko ye G5 G7 o ka to a nɔ na Chine ni BRICS maaw kuma ka k'u fɛ olu bɛ se ka jɛ cogo min na ka baara kɛ ko wa ko ale bolo farafarali diɲɛ kɔnɔna na bi k'o man ɲi ko kuntilennaw ka kɛ kelen ye jamanaw ka tun ɲɔgɔn fɛ ko o de y'ale fɛla ye an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye Coupe d'Afrique bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔ la ndolatan 4 belebele o bɛ bi ani sini
nka yan'o cɛ min ye anw ka kunnafonidilaw ye mun taara Maroc k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u ka tɔn ɲɛmaa n'o ye AGSM ɲɛmaa ye Umar Baba Tarawele ale ko sa ko tulo in daminɛ hukumu kɔnɔna na journaliste min taara ye Mali tɔgɔ la a bɛ se journaliste 60 ma u bɛɛ lajɛlen jiginnen no yɔrɔ min na sa n'o ye Hôtel Palais ye Casablancakaw fɛ yen ko gɛlɛya bɛ o ko in na fala ye n'o y'u siyɔrɔ ko ye tile 10 o tile 10 CFA wari miliyɔn 4 o de kan ka sara tile 10 fɔlɔ o sera k'o sara tile 10 filanan o sera k'o sara a tɔ tora tile 10 laban min ye sa ko kɔni wari de t'u bolo o la sa u yɛrɛ ye jɛrɛ kɛ u jabala la ye k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ fɛɛrɛ ka se maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka tile 10 laban in fana wari sɔrɔ cogo min na k'a sara wa ko hali bi yɛrɛ balontan min kan ka kɛ Mali ni Senegal cɛ Mali journaliste sportif caman tɛna se ka y'a kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ mun ye musaka dɛsɛ ale ni u ka tagali n'u ka segili ko bɛna sɔn ka gɛlɛya fala ye min ye nin ko in ye Umar Baba kɔni y'a ɲini sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka u dɛmɛ yaasa cogoya min na musaka in u bɛ se k'a sara cogo min na min ye sɛgɛw ye fala ye olu de bɛna na quart de finale datigɛ bi u ni Senegal n'Ala sɔnna a ma lansara waati don an ka denmisɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen sera Tanger ka ban majamulu ni ɲɛfɔlikɛlaw bɛ sɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunun ko entraîneur filaw u n'u ka dolatilaw olu ye kunnafonidilaw masalala Mali Lasana Kulubali ale ni Tom Seftifu olu de tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sa balontan min na kɛ cogo min na n'a kan ka kɛ cogo min na olu ta ɲɛfɔ k'a fɔ sa k'u labɛnnen don Senegal fana ko k'a labɛnnen don nka Senegal dɛmɛ karamɔgɔ n'o ye Pape Diaw ye fala ye a ko k'ale ba ye kangabaka ye k'ale fa o ye Senegalika ye nka bi ale bɛ Senegal drapeau a bɛ n'o sankɔrɔta sanfɛ kosɛbɛ yaasa u ka se ka se sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ in kɔni Mali ni Senegal o ye a datigɛ ye o bɛ kɛ lazara waati min ye fitirimagɛn waati Cameroun ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana ye belebeleba ye fala ye o kɔfɛ sa sini Algérie ni Nigeria Côte d'Ivoire ani Égypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye tɔn 8 ta k'a lajɛ fala ye 3 de b'a la mun tɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan o ye Mali Cameroun ani Nigeria ye n'o tɛ Algérie Maroc Égypte Côte d'Ivoire ani Senegal olu bɛɛ lajɛlen qualifié don ka taa coupe du monde kɛnɛ kan a bɛ komi sisan sa coupe du monde taalaw ani minnu ma taa coupe du monde na olu de bɛ ɲɔgɔn na nka coupe du monde taala dɔw binna i n'a fɔ Tunisie ale kɔni binna ka bɔ ko in tulonkɛ in na Afrique du Sud fana hakili la o fana binna olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka bio sɔrɔ nka fɛn min yɛrɛ ka ɲi nin na kosɛbɛ fala ye bɛɛ n'i garisigɛ don an bɛ dugawu kɛ Ala ka garisigɛ ɲuman di an ka denmisɛnninw ma o sen da ka ja bi kosɛbɛ an ka se ka nisɔndiya o sɔrɔ an ni wɔlɔfɔw ka bi ndolata in na farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna hali bi min ye taekwondo kɛlaw ye premier ministre général d'armée de division Ablaye Mayiga a y'olu bisimila fala ye min ye Ablaye Mayiga ye a y'a yira taekwondo kɛlaw la fala ye k'u b'u ka so olu fana nana sa u fana n'u ka directeur ba kana jɔnjɔnw di min ye ceinture noire 4e dan n'o a n'a a kimino n'o y'a ceinture ye u y'o di Ablaye ma koyi 5e dan fana ni a ceinture ko k'o di Asimi ma fala ye o ye bonya sira ye n'o tɛ madala Asimi bɛ sɔn ka kɛ a fɛn kɛba ye han jɛkulu min nana farikolo ɲɛnajɛ ministre secrétaire général o tun b'u dalen n'u kan u yɛrɛ ka tɔn ɲɛmaa n'o ye docteur Alou Badara Traoré ye ale ni ministre min ye diinɛ ni bato ta kɛ an ka jamana kɔnɔ o fana tun bɛ a la olu bɛɛ lajɛlen taekwondo kɛla ani Daba Modibo Keita fala ye ko waleɲuman dɔn n'u ka kɛ n'u ka baarakɛlaw ye min ye docteur Traoré ye a ko taekwondo tɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn ye koyi ko taekwondo k'a bɛ cɛ fɔ ni kan bɛ k'o fɔ kuma tɛ bi jamana bɛ ka laɲiniba minnu kɛ ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'u koloso ɲɔgɔn na ko sifinw ko a b'o baara kɛ u fɛ bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na a ko sa ko jamana ɲɛmaaw ye baara mun kɛ nin waati in na taekwondo bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a nana ka na o bonyamasegin de kɛ u ka tagabolo ale tɔgɔ la o la sa n ye min f'i ye kimino ani ceinture kɔni dira premier ministre ma premier ministre yɛrɛ a ko k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u nali la ka na nin bonya ninnu d'ale kan ka se ka na u ka baaraw ɲɛfɔ a ye ani degun minnu b'u kan n'Ala sɔnna ma k'u se fɛn fɛn u na se k'o kɛ sabula min ye baara in ye a bɛ drogue fana kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninw ye k'u bɔ kuntanko caman na u bɛ se k'u ɲɛsin cɛsiri ni timinandiya ma cogo min fala ye an bɛ taa imavu kɔnɔ sisan imavu kɔnɔ kununko barosigi kɛra ye barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tɛ yeli kɛ olu tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na yaasa u ka sɛbɛnni olu ka sɛbɛnni de tɔgɔ ye ko barayi ka se ka o don ba la o tɔgɔla don tun ye kununko ye Keba Jalo ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ
bi wulane na baro daranye kosobe ay burama sumano wele ay nga wele kan labi anana kana baro ke nga demsenu fe citoyenneté kan anana ka baro ku fe muso joro demsenu joro jamana joro kula uye chama famiala aklala ka laydu dama ko sano chefla abena na nim baro nyona sigi pour que ne ka demsenu ka famiali chama ke a jaranye kosobe parce que demsenu to ni baro ka kan ne fana do ni baro ka kan c'est pas parce que lujura bula ku black refe donc inclusion ko de do a jaranye abonyana au benche au nalila niso jara de boro mbe mi ga directeur bari ko manga na nga malidea ni faso de fo aka kalande nga tiere la ne dia université chama yala dia université chama mais madeli kan ni wonke et franchement a jaranye abenanima ni kalanso kan ga deme mali kono dien kono ne bolo yande kan ga deme ambe kan ga fanga franyanga mo mba fo ko ni demisionu ka deme ko kodon ke puis démission ira kadu ka kala ka kodon gere kan ga kenuna ibaro ni faso kanute fo tinike yere kanute fo tinike mo ko mbe donike ka to doni yere ala doni sira normala gele ema cheno lu kan ga deme o ansia anga kuma faso ko ka anga kuma muso joda demisen joda kalan joda an nano de ka wa jaranye an so jara wa bi kofe ne a décidé ka nin kalamlo in ka blasira ka deme mfene ka sekoni na sangono ala so so haklam nana na e pasanya do ka foko malu jurato uni faso denya ka kan malu jurato kan a usendo faso barala koma anye wele bla burama sumano ma kana korolendo fanye jasa anga do ka fo faso ye muye faso be deme chogodi faso yirwali obe keni takasira dime donc nano Voilà, mais c'est à Maroc. Mali ministre mi farkolo nyinaje ni chiffre nga ko kuna. Ale jere beleleba sigi senga kunungo Maroc ka ofei. Sabula Casablanca kona na yene Malika fabai. Ni arabere jumai. Anga ministre doa. Fala ba ko ngani ira na de. Mi ye Abdul Kasim Fomaye aya ira sa ka fo ko jamana nyamaw de ubla kana ale ni ministre mi me muso de ani duguna no ye Geneva sano ye nabe jarala ka sigila falai ani ko labemba ku kana ya saga saga samata saga ulu singoroma dondoli bara ka tukumna mabo saga uli ka joga tukumna ka do fara saga o demenika Musa Atayer ko yɛrɛ bɛ pankuru kɔnɔ fana kan ka taa faru a bɛna kɛ minisiri 3 ye bi olu kan ka taa farikolo ɲɛnajɛ in na bi ye 150 dira maa minnu ma minisiri ka wulikajɔ kɔnɔna na ni farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balɔntanaw ka ko hukumu kɔnɔna na ye olu fana y'u ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ sa u labɛnnen don bi kɔni bɛɛ lajɛlen ni kunna Tanger kan yaasa ka se ka taa sɛgɛw olu sɛgɛrɛma don cogo min na u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na o la sa gouvernement ko ale kɔni wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa samata sɛgɛw uni fɛnfɛ ka kan uni dɛmɛ fɛnfɛ ka kan ka se k'o kɛ maliyɛn fɛnfɛ bɛ ani mali dɛmɛbaga fɛnfɛ bɛ yen u bɛɛ lajɛlen kuna jɛbi ka taa Tangerkaw fɛ yen yaasa lazara waati min ye an ka denmisɛnw ye u bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na fala ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la n'ala sɔnna ma aw ni ne bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati n bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ caya ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen i Keita. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 40